Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni Banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, ka somaw fo, ka domaw fo, ka wayibaw fo, k'an ka dɔnko tigilama fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na. K'a dɔn k'a fɔ bi ye kari ye, ni nansarakan na a bɛ fɔ ko dimanche, mɛ kalo tile 26 san 2024. I k'a dɔn k'a fɔ aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min ni an bɛ to sɔn k'a sigi an ka so cɛ ni kungo cɛ, gengerelen fi simo sɛgɛ ni kankuru ma ɲuman balo tɛgɛla jelimaw olu ye, k'a dɔn k'a fɔ nin ye o jɛmukan waati selen ye bi tilegan in na, ka taa sɔrɔ jɛkabaara ye damu ye Aba Jakite, arajo Arc-en-Ciel directeur, ka taa se réseau Mamilɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔnaw la Bamakɔkaw fɛ yen, arajo Tisan na nin waati in na, tonton Bekayi Kɔnɛ, Tisan ɲɛmaaba, k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Réseau Mamilɔn sɔgɔlen bɛ dugu o dugu la nin waati in na, a lamɛnnen don o dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Tonton Modibo Fode Sangare, arajo Arc-en-Ciel tigi, k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Jigiya minɛn talen don ka sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ. An ka jurufɔ kɔnɔw fɛn fɛn ni olu bɛ bi tilegan in na, minnu ka surun an na, minnu yɛrɛ fana man surun an na, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen y'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye, k'u bonya bɛ kɛnɛ in kɔnɔ, ka daminɛ Siranyɔrɔ Seguba Tarawele, Madu Sangare, Jikɔrɔni Solomani Konate, ka taa se Koniba Jara ale ma, Abulayi Tarawele, ngɔnifɔla fɛn fɛn ni olu bɛ yen, n'u tigɛ bɛ juru wɔɔrɔ in kan, n'u bɛ an ka cɛw la tulonkɛ ni ka cɛw la nisɔndiya nin waati in na, k'a dɔn k'a fɔ k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. An ka donsobaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na Buguni région ale kɔnɔ yan. Donsobaw bɛ fan o fan fɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Fɛn o fɛn ni olu tulo b'an na nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an bɛ Buguni donsow ka ciden Moribo Simaga, mairie Moribo Jan ka bonya bɛ kɛnɛ in kɔnɔ, ka taa se Saka Jakite Chateau ale ma. An ka foli ye ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. Ne bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. I k'a fɔ donsoya kɔrɔma ye fɛn min ye ni ka dɔnni baro, i k'a fɔ o la an ka dɔnniba fɛn fɛn ni olu bɛ fɛn fɛn sigilen bɛ dɔnnifin ani dɔnnigbɛ kunna, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni k'u fo dakurunya kelen. Dɔnni dungɛ fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati na, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni k'u fo. Somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye nin waati na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Hayidara, yarɔ kunun ko an farala k'an to k'a dɔn k'a fɔ Semanakaw ka janco o kan. Yarɔ k'a fɔ Seguba Tarawele ale tigɛw tun bɛ cɛjuruw la, k'a dɔn k'a fɔ Semanakaw fɛ yen, ka sababuya kɛ Semanakaw ka dankɔrɔba min tun bɛ yen, Semanakaw ka danni sanji min tun bɛ yen, ni o tun ye Semana Yakuba Dunbiya, ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ a dɔn farafinna ni farajɛla, dankɔrɔba min ni a jimasɔrɔla, u ka kosiw de tun bɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ Semanakaw fɛ yen. A don Seguba Tarawele a ye cɛjuru in a y'a kɔri cɛw nɔfɛ, donsow ni somaw a kɛnɛ kan. Yarɔ kunun ko an ye Semana Vieux ka laseliw di yan, k'a dɔn k'a fɔ Seguba Tarawele fana ye min fɔ a ye, an y'olu di yan. Nka bi Seguba Tarawele a ye ku tali min kɛ ni ka da Bugunikaw ka Bɔlɔkɔrɔ Sedu ba jɛnɛbaden Keriba Sedu, Jɛnɛba Sedu, Turufere koma tigi, i k'a dɔn k'a fɔ yiraba tigi, turabuba tigi ni jiri tigi, Kɔkɛncinin Hayidara, an bɛ diɲɛ ni k'o di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Bɔlɔkɔrɔ Sedu min ni a ɲɛna ma kosɛbɛ Buguni sigi ale kɔnɔ yan, an bɛ foli di ale ma. An ka somaw fɛn fɛn ni u bɛ, an b'u bɛɛ fo k'a fɔ u ma k'aw ni ko, aw dansɔgɔ, ani ta ani gɛni. Seguba Tarawele a ye min fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ɲɛna, ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. wara bɛ ne kɔ ɲango boli ka ye k'a bɛ n kɔ k'a bɛ n kɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛ n kɔ. A boli ka ye wara bɛ n kɔ sumuso boli ka ye wara bɛ n kɔ wara bɛ n kɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛ n kɔ dɛ. Dansɔgɔ. Kɔkɛncinin Ayidara nin don a kɛra juma jan tɛmɛnen min kunɲɔgɔn tun ye juma tɛmɛnen an kɔrɔ a kɛnɛ kan Bɔlɔkɔrɔ Sedu n'a ka donsow taara Ɲarakɔ Yajan ka taa se k'a fɔ a balimaw na sinjiw n'a ka kalandenw ma donsow taara ni donsosogo ye a don Seguba Tarawele nisɔndiyara kosɛbɛ mabakaw ka kasi kɔnɔ kɔnɛ afuden kɔnɔ waleɲumandɔn kɔnɔ in de ko tɛ wa Seguba Tarawele Kɔkɛncinin Ayidara nisɔndiyara kojugu ɔ ale ko ten a ka baro la don su ko kabiri don min na a bɔra Bɔlɔkɔrɔkaw ka sayɛlɛma kɛnɛ kan ani Bɔlɔkɔrɔ donsow k'a k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kabiri a bɔra o kɛnɛ kan a sen ma jɔ cɛkɛnɛ si kan Kɔkɛncinin Ayidara n'a ma waleɲumandɔn kɛ ni ka ɲɛsin k'a fɔ wasolon donsow ma n'a ma waleɲumandɔn kɛ ni ka ɲɛsin Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ma yarɔ a teri tun ye k'a fɔ Semana Yaku ye o seerew caman tun bɛ a kɛnɛ kan an karamɔgɔkɛ tun bɛ yen Umaru de Sise a don yarɔ karamɔgɔ Seguba Tarawele a ko cɛjuru in na ko kabiri a man di k'u ni dankɔrɔba in bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye tilebilenw tɔgɔma u nɔfɛ sanji y'a gosi u nɔfɛ a sɛgɛnna a tɔgɔmara u nɔfɛ u ye bugudaw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka duguw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Kɔkɛncinin Ayidara diɲɛ ye nin de ye o diɲɛ sigilen bɛ waleɲumandɔn in de kan manden kɔrɔma yɛrɛ fana bɛ waleɲumandɔn in yɛrɛ fana fɛ bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a di Semanaka bɛɛ lajɛlen ma ka Bananka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ye bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ wara ye n kɔ wara ye n kɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye n kɔ ninnu ka dɛ in ka di kojugu dɛ kura tɛ dɛ dɛ kɔrɔ de don a don k'a dɔn k'a fɔ adamadenya kumaw caman fɔra nin kɛnɛ kan Kɔkɛncinin Ayidara Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye jɛnɛ b'i fɛ jɛnɛ ye n kɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye n kɔ Kɔkɛncinin Ayidara n delila k'a fɔ i ye kumaso kelen in kɔnɔ yan Bɔlɔkɔrɔ Sedu ko diyara i ye a ma ko diya i ye turabu su 16 ni Alahu subahana y'o nɔgɔya ye ni ka jiri yɛrɛ fana dɔnni fana nɔgɔya ye Kɔkɛncinin Ayidara subaga kɛlɛ kuma b'a fɛ fakɔli kuma ni fakɔli daba bagayɔgɔ kɛ an b'a fo nin waati in na a ka denbaya la Turakabugulakaw fɛ yen an b'a kɔrɔkɛ fo Fajo ani Burama ni ka furumusow sɔrɔ ni ka olu fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ Seguba Tarawele yɛrɛ a bɛ fo sɛgɛbali ni ɲinɛbali kɔni Kɔkɛncinin Ayidara nin don a ye fɔli in kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ni dankɔrɔba in a sɛgɛnnen don kojugu nka o bɛɛ la a y'i jija a ye fɔli in kɛ barisabula ale ko de k'a kumakan wa ale yɛrɛ fana ko de ko dɛsira jɛ donna ni cɛ o cɛ cɛ Kɔkɛncinin Ayidara a da tɛ to ale la o kama Semana Yaku ka ko laban hali ni ye dankɔrɔba in juru fɔcogo y'a don e tun i b'a dɔn Kɔkɛncinin Ayidara ko miiriw de tun bonya n'a bolo fana a ye ngɔni in fɔ ni misi misi ye Kɔkɛncinin Ayidara ni k'a fɔ ni hakilisigi ye ka Yaku ka kɔrɔmaw caman fɔ kɔnɛ e y'a dɔn dankɔrɔba in a ma ngɔnifɔla wɛrɛ dɔn Seguba Tarawele kɔ aa diɲɛ ye kabako ye Kɔkɛncinin Ayidara ne y'a mɛn ko kunsi dɔrɔn o ye dɔ ka ko laban de ye donsokɛ walima somakɛ kɔnɔ Dansɔgɔ ani jurufɔ kɔnɔ ye ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso Mama Soni Dirisa ale ka sanyɛlɛma kan kɔni n'o tɛmɛna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Segukaw fɛ yen o kunɲɔgɔn n'o bɛ bɛn juin kalo tile 7 ma kɔni Segukaw ka Umaru Samaseko daga 7 tigi kɔni dɔgɔnɔkɛ tɛna cɛnbali ye kɔni an bɛ taa ale ka sanyɛlɛma fana kɛ Segukaw fɛ yen Seguba Tarawele fana tigɛ bɛ cɛjuruw fana na yen kɔni Kɔkɛncinin Ayidara n ko ne y'a fɔ a ma de n ko kɔnɔ historien ni den kɛra batigi ye mɔgɔ caman bɛ bɔ a nu ma bagan nisibo i dansɔgɔ ka wolokɛlaw den tila sumusow la ka wolokɛlaw den tila sucɛw la. Kɔkɛ, siga tɛ nin kuma in na kɛ. Kɔrɔsiw kɛ bɛ nin ye. Komatigi y'a ta damana fɛn wɛrɛ ye. Nin ye Seguba Tarawele yɛrɛ ye kɛ, a b'a la ka jɛmukan lamɛn nin waati in na kɔnɔ. Kɔkɛ, n'a tɛ Kulikɔrɔkaw fɛ yen nin waati, a bɛ sɔrɔ Katikaw fɛ yen, walima a bɛ sɔrɔ janco dɔ la, yɔrɔ dɔ la kɔni. An b'a n'a ka kalandenw fo, k'a ka makɔnɔ fo n ye, ka karamɔgɔ Madu fo n ye, ka morikɛ fo n ye kɔni. Ne tɔgɔma Bubakari bɛ yen, k'a fana fo. Mohamed Jabi, an b'a fo k'a ni ko. Kɔkɛncinin Ayidara, saya ka na man di, saya man ɲi. Fɛn dɔ mɔnɛ kɛra namara faama na, i b'o dɔn. Ne ni Semana Yaku ye ɲɔgɔn ye don min na, a ka sanyɛlɛma min senfɛ, o don dankɔrɔba in, a ye kumakɔrɔma caman fɔ a kɛnɛ kan. A y'a jira kanubaw la ko n'a yelen yira nin kɛnɛ in kan tuguni, a ko aw na kɛ balinako ye. Ɔ nka a ma tile k'a ka saya kɔni fɔ sa. Kɔkɛncinin Ayidara, a ye misimisi kan caman fɔ. A y'a ɲini denmisɛnw fɛ k'u ka ɲɔgɔn minɛ, a dɔgɔw n'a denw kɔni ani jɛɲɔgɔnw kɔni, k'u ka ɲɔgɔn minɛ. Ko ko bulonda datugura. Kɔkɛncinin Ayidara, o kɛ ma tɛmɛ kalo damadɔ kan. Jo bi bɛɛ da yɛlɛla ma. Janvier kalo la, san 2023, kɔkɛncinin dankɔrɔba in ye diɲɛ to. Aa, bari keriba bi de fana. A kɛlen ka diɲɛ to, Man ta sara. o don a ye namara faama sɔrɔ nisɔndiya dɔ kun kan, nka nisɔndiya in tilara ka tila fila ye n bolo. Ɔ nka n tilara ka n sigi ka miiri, ɔ n ko balo bɛ yɔrɔ yɔrɔ, n ko saya bɛ yen. O caman O taara. don a bɛna namara faama muso furu don ma. Su cɛ. O don ɲɛji kɛra n koleji ye. Aa, n ko ne tun bɛ ka dankɔrɔba min bɛlɛ, n ko kabini ne ye n kini ni numan dɔn, n ye dankɔrɔba min tɔgɔ mɛn. O caman taara. Ɔ n ko ne taara o ka sanyɛlɛma yɔrɔ la, ne n'o sigira ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka sanyɛlɛma kɛ ka ban, o ye kuma min fɔ, n ko nka a tolen filɛ o ta la nin ye koyi, ne n'o ma ɲɔgɔn ye bilen. Semana Yaku n'a ka dalilu dumanw taara, a n'a ka mɔgɔlandiyaw taara, a n'a ka badenya dilan n'a ka sinji dilanw fana taara. Denw bɛna fɔ cogo di? Ba jɛnɛba ka Musow yɛrɛ fana bɛna fɔ cogo di? Sigiɲɔgɔnw bɛna fɔ cogo di? Magotigiw yɛrɛ fana bɛna fɔ cogo di? Nka don kɛnɛ kan, a ko n'ale don min tɛ yen, Ala subahana ye dalilu fɛn fɛn nɔgɔya ale ye Semana Yaku ye, a y'a bɛɛ lajɛlen kalifa dɔgɔkɛ la, n'o ye Semana Viye, Koromanakaw ka dan kɔnɔ, Viye Dumuya kɔni, fakɔli kuma ni fakɔli daba. Aa, Koromakɛ, ko ne ko k'a ni ko a barika ye nin kɛnɛ kan. Ne sera cɛminɛ ma sa fana. K'a jira n na k'a fɔ ko n bɛ ka baara min kɛ, k'o de ka d'a ye, se tɛ jɔn ye. I y'a dɔn ko belebeleba saba de tun ye nin ye ɲɔgɔn fɛ Semanakaw fɛ yen. Semana sanyɛlɛma min ni a bɛ kɛ, Semana Viye sigili ye golo kan, ani Semana Yaku konsi, o ko saba de kɛra ɲɔgɔn fɛ. A kɛra fɛti ye kojugu, jigiyabulon tun bɛ kɛnɛ kan. An bɛ Sɛkumaru Timeli fo. Kunun ko jigiyabulon ani bi jigiyabulon ani sini yɛrɛ fana jigiyabulon, yarɔ bi hali u tɛmɛna ka taa Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni. A ko Seguba. Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen, Jafɛrɛn k'i to ka sanyɛlɛma kɔni, Segu bulon ni tigɛw de bɛ cɛjuruw la yen. E ka ko si b'an bolo. Ani mari ni joli kɔni, sɛgɛbali ni ɲinɛbaliw kɔni. An b'a fɛ ka na su kelen tulonkɛ bulonda la. Aa, Dibi mɔngɔlɔnba. Ko Fakoli, i y'a fɔ cogo min na, i y'a kɛ ten. Mɔgɔ mɔgɔ ko ko duman man di ye, ko ma bi. Tarawele. Sedu di miiri minnu na miiri ta diɲɛ ma na. Dununkɔrɔnin bonya bonya na kelen. Siga t'o la. Aa, kabako. Bɔlɔkɔrɔkaw ka doni, Bɔlɔkɔrɔkaw ka sucɛ. Don dɔ la. Ni kuma diyara n da, n b'a fɔ n ko Sikɔrɔkaw ka doni. N janjo la kumaburu kulu la. Kabako. Musow kɛra sokɔnɔfɛn ni. Yarɔ, an ye cɛbɛnw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donna. Ko kɔrɔ An ye cɛbɛnw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ani Bɔlɔkɔrɔ Sedu kɔnɔ. Min n'a ye yana ni cɛ 100 de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. jama kɛ jamatigi ye kɔni. Lɔngotigi ne ko tɛ wa? Tarawele. Ah. Bolokɔrɔ Sedu ka kalandenw an b'u fo. Dama Dunbiya bɛ Bugunikaw fɛ yan. Seguba Sangare dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen Sirakɔrɔ. Funankɛnin ni fitinin lɔnni kɔnɔ bɛ yen. Min bɛ fɛ ka karamɔgɔkɛ ɲɔgɔn bɔ kɔni. I fa kereba su y'i da. Ɲarakɔ ye a bɛ Ɲarakɔ. Bakari Kɔlɔn bɛ Jasolakaw fɛ yen. Ɲanɛgɛla ŋɔmɔni bɛ Ɲanɛgɛla. Ko kɔmɔw ko tɛ namaw ko tɛ. Ja ni ne tun ma bange nin bɛɛ tun bɛ kɛ fu ye. Nin bɛ hakili jigin Segu Makan na kɔni Ujeni Makan. Seguba Tarawele kanu kɛ kɔni a n'a badenkɛ n'a sinji kɛ kɔni. Pare tunu ye mankan ye tunu ye 15 ye. Segukaw fɛ yen Mohamɛdi Fofana bɛ yen. Dirisa Sɛbɛko bɛ yen. K'i ka sigi a kunna. Umaru Samaseku bɛ yen. Yarɔ nin kalo tile hakɛto juin kalo tile 7 kɔkɛ Ncinin Hayidara ni nin bɛɛ bɛna ɲɔgɔn ye. Ko kɔmɔ bolili ko fɛn jumɛn y'a kɛ i ba. Seguba Tarawele komatigi tɛ bɛɛ ye nka ne delila k'a fɔ n k'i sɔnna n ko koma ye numuw ta ye i ma sɔn koma yɛrɛ fana ye numuw ta ye. Toro bama yirijugu feere mɔgɔ mina fɛn kɔnɔ subagaw kala ni mandalakulaw kala kɔnɔ toro feere a bɛ Bolokɔrɔ Sedu fɛ siga t'a la min y'a min sin fɛ ni ka salo bɔnbɔ si fɛ kɔnɔ ale ma sɔn fakɛ ka bulonda ka datugu dɛ ayi kiriba y'a tile kɛ farafinna yan kɔnɔ farafinna dugu tɛ yen aa kabako nin ye janjo ye Sedu ni janjo ka kan Balakɔrɔ Sedu ni janjo ka kan Tarawele a ye sukɛlɛw caman kɛ kɔnɔ lɔnni yɛrɛ fana kɔnɔ ka janjojuguw caman kɛ janjo minnu da jara a la kɔnɔ bajɛnɛba ka doni bajɛnɛba ka tile kɔnɔ a barika ye lolo a barika dankɔrɔba in ye lolo ale b'a fɔ nin ma de k'anw ka namara Nin ye janjo ye nin ni fɔlisen wɛrɛ man kan nin bɛ fɔ somakɛ kun waati min na i ye sukɛlɛw caman kɛ ka ɲagbakɛlɛw caman kɛ kɔkɛ Ncinin Hayidara ka banabagatɔ gɛlɛnw caman nawuli ka mɔgɔw denw natila subaw la yɔrɔ caman ni janjo in bɛ taa ni k'i sɛgɛrɛ Balakɔrɔ Sedu y'o min kɛ o tɛ ban arajo ye Arc-en-Ciel Bakari Sangare namara faama bi tile kɛ na ne bɛ k'aw baro ni k'aw lanisɔndiya kɔnɔ studio professeur Bakari Kamara ale ye tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi kunfɛ ko tɛ balana ko de don a tɛ balara ye ka balo Ayi. tɔrɔ ɲini ka yirijugu feere an bɛ bɛnkɛ jan fo toro feere ko ma pɛrɛla sanu de pɛrɛla wari de pɛrɛla toro feere tɛ sira yirijugu feere kabako nankana dun ni biye kabako sanu toro ni wari toro ne ka toro feere wele an tɛ toro feere wele tilegan in na b'i gɛn ka kɛɲɛ la toro feere n'i ko ɲɛji i y'o sɔrɔ toro feere rɔ o kɛra n'i ko sanu bilen i y'a sɔrɔ bɛ toro feere fɛ o tiɲɛ ne ko warijɛ i y'a sɔrɔ bɛ toro feere fɛ o tiɲɛ ale bɛ su cɛw dun ka su musow dun o toro feere wele kan kabako Bagayoko. Fakoli kunba daba jurujuru kunba jurudala sima bila mɔgɔ la a t'i na fɛn na de siga t'o la ba jɛnɛba ka sɛgɛ ne bɛ ni e ye dan sɔgɔ I tɛ ne sɔn jamu la, n bɛ sɔn tɔgɔ la. Kabako. Bɔlɔkɔrɔ keriba kɔ. Sori ba ye fɛn dilan. O tiɲɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛ ka di kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka u fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'a dɔn k'a fɔ minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ siraw kan, farafinna ni farajɛla, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna den minnu bɔra ka taa farajɛla ni ka taa u sigi yen k'u bɛ taa fɛn dɔ ɲini ka segin ka na n'a ye so, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ olu sɔrɔ ni ka olu fo minnu kɛra an ka manden kɔrɔma in fɛ. Yarɔ, Seguba Tarawele a kanubaw yɛrɛ caman bɛ, k'a dɔn k'a fɔ jamana ni kɔkannaw la, fɛn o fɛn tulo b'an na nin waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Ni o fɔra, o b'an hakili jigin dankɔrɔba dɔ la, k'a dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Ali Tarawele, ale kɛlen bɛ ka a tɛrɛ tɔgɔ da de ko Seguba Tarawele kanuba. An b'a sɔrɔ ni k'a fo Kɔnɔwarikaw fɛ yen nin waati in na. An bɛ Kɔnɔwarikaw ka jinɛtigi mɔgɔtigi dɔ n'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo Kɔnɔwarikaw fɛ yen nin waati in na. Maca Kɔnɛ, Bigiri ani Nafa, wulafara donso, an b'a n'a balimakɛ Wabese Kɔnɛ, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na. Hali n'a sɔrɔ u tulo t'an na, n'u tulo kasira k'u tɔgɔ jugu t'an da. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di, k'a dɔn k'a fɔ an kanuba fɛn fɛn ni olu bɛ, an b'u bɛɛ fo halisa. Ni Seguba Tarawele bɛ ɲɔgɔn fɛ, Semana Yaku talen kɔrɔ kɔ, denkɛ min fana bɛ yen ni o ye u bɛɛ lajɛlen den ye, Abulayi Dumuya. Seguba Tarawele a ye jurusen dɔ ta Abulayi kun, a ye dɔnkili caman da jurusen ale kɔrɔ. A ye min fɔ Abulayi ye, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ fana. Aw ni ko aw dansɔgɔ Manden ni Wasolo donso. Karamɔgɔ Makan Tarawele ni ko Marinka, i dansɔgɔ. Sabuyala mɔgɔ makɔnɔ, sabuyala, sabuyala mɔgɔ makɔnɔ, sabuyala, sabuyala mɔgɔ makɔnɔ, sabu Ne nana sumu la, barokɛɲɔgɔn, ne nana sumu la. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Semana dugukolo kan, kɔnɔ bile kasi la. Aa, kabako. Janjo da bɔra. Sabuyala mɔgɔ makɔnɔ, sabuyala. Diɲɛkɛla sumuni, sumukɛɲɔgɔn, ne nana baro la. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Wolonkɔmɔ fɔ ne ye. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Ne tɛ nagani. Abulayi. I m'i faw ka mɛn. Yakubile. Madu ma bi dɛ. Jɛnɛ Musa ma bi koyi. Ne nana sugu la. Sori ma bi. Solomani ma bi. Jani ma bi. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabuyala. Fi yɛrɛ ma bi. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Ɲati fɛw la. Dɛsɛ baw ma. Tɛnɛ muso ma bi koyi. Koromana Abulayi. Bolo kɛlɛ ma. Ne ka sumu ma. Kunanunga balakɔrɔ seru e malo kɔnɔ ye wa. N ba y'a fɔ ne ma. Ko ne mana bi baro la. Ko n ka ɲanɔ muso yɔrɔ. Ko ne bɔra muso la. Ko mana bi na baro la. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Ko n ka ɲanɔ cɛw la. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Ko ne bɔra cɛw la. Kɔkɛntini Ayidara. Kɔnɔ Nin don mankan ye wasolo degeden kɔnɔ mankan. Seguba Tarawele a ye jurusen in ta, juru in talen k'a bɛ ka funankɛnin ni magɛn ni a ye. A don ɲɛji cayara kojugu, ɲɛji kɛra cɛbakɔrɔ caman koleji y'a dɔn, nka sababu don a la. Anu sɛgɛlɛ. Barisabula miiri de bɛ na ni kasi ye. Don dɔ si ɲɛna. An bɛ Semana Sori fo ni ka Ŋayalakaw ka Adama fo, Ŋayalakaw ka su cɛ, a tun bɛ kɛnɛ in kan. Semanakaw ka Namaden, a fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Umaru de Sise, a tun bɛ kɛnɛ in kan, ani kunnawolo caman kɔnɔ. Nana baro la. Sabuyala n ko mɔgɔ makɔnɔ, sabu Wolonkama fɔ ne ye. Sabuyala mɔgɔ makɔnɔ, sabu Sise, Vieux Sise, hɔrɔnkɛ, Buguni hɔrɔnkɛ, Marode Sise, Yakuko daminɛ, e n'an ye ɲɔgɔn fɛ o, ale n'an ma animateur wɛrɛ ye, an tun b'i kelen ni Dansɔgɔ Yɔrɔ sanji Kamara. y'i cɛ anw nɔfɛ, tile y'i jeni dunun kan, Bisiga bugu la, Donna Balaka bugu la, Kɔja fɛ yen, i ye nin bɛɛ kɛ anw kɔ. Ne Sise ye hɔrɔn ye, ne b'a furu kɛ, barikaya bonya la. Mɛlɛkɛnin sigilen, denjo ne nana sugu la bulon. Ma nana kɔnɔ ni, jɔnmɛni nagando, ma ne baro ye, se tɛ su ye, jɔnmɛni nagando, jɔnmɛni nagando, juru magani. Tarawele. Dansɔgɔ. Ne sera kun kɛ de a bolo. Foli ni tantu ni waleɲumandɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta don nin waati in na lamɛnbaajɛkulu k'a dɔn k'a fɔ nin tun y'an ye Semanakaw fɛ yen yarɔ depuis kunun ko an b'a la ka Semana kunnaɲɛbɔ ninnu ni ka olu kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ dansigi a la bi ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di kanuba ni lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati in na an ka donsobaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la an bɛ jɛ ka sira di Kalaka Saka Balo ale ma an tun bɛ Masabilakaw fɛ yen Masabilakaw fana ka kunsi belebeleba min ni a kɛra sibirijan tɛmɛnen n'a kunɲɔgɔn tun ye kunun sibiri ye k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan Kalaka Saka Balo a ye donsow la tulonkɛ kosɛbɛ an ka diɲɛ ni ka dɔ lamɛn o la a ye musow lawuli musow ka ɲɛni ta fɔli ko ɲɛni ci fɔli kɔni an ka diɲɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bagatigi so min wuli kuma sɛlɛ dɛ. A ye wuli wuli kuma sɛlɛ. A ye wuli wuli kuma sɛlɛ. Nɛgɛtigi wuli kuma sɛlɛ. Donsokani nɛgɛtigi wuli kuma sɛlɛ. A ye wuli wuli kuma sɛlɛ. Sisan ko nin ye musow ka ɲininka fɔli wulitɔ ye, ɔhɔ, o don ma, o y'o dɔn na. Donso muso wuli kuma sɛlɛ. Ne kun fɔ ɲɔgɔn wuli kuma sɛlɛ. Donsokani nɛgɛtigi wuli kuma sɛlɛ. E dunu ka wuli kuma sɛlɛ. Barakatigi so min wuli kuma sɛlɛ. Donso nɛgɛtigi wuli kuma sɛlɛ. Donso muso wuli kuma sɛlɛ. Donso muso wuli kuma sɛlɛ dɛ. Ne kun fɔ ɲɔgɔn wuli kuma sɛlɛ. Barakatigi so min wuli kuma sɛlɛ. Dansɔgɔ. An ye wuli wuli kuma sɛlɛ dɛ. Donso muso bɛ min wuli kuma. Ɲinitigi wuli kuma sɛlɛ. Ɲinitigi wuli kuma sɛlɛ. A ye wuli wuli kuma sɛlɛ dɛ. Ne kun fɔ ɲɔgɔn wuli kuma sɛlɛ. Aa ɲinitigi wuli kuma sɛlɛ. Kɔkɛncinin Ayidara, an bɛ foli di Buguni n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. N'an ye Buguni n'a nɔkandugu donsow fo bi, tɛgɛla jelimaw, maɲumanbaliw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na. An bɛ Bugunikaw ka Umaru Nagɛba Tarawele, Bugunikaw ka Sɔgɔni Segu Jan, Batirina Kode. An bɛ donso musow fo, n'i y'olu de niyɔrɔ la kunsi kɛnɛ kan. Kɔkɛncinin Ayidara, nin waati in na, n'i ye donso musow wele, makaritɔ ko, hinɛtɔ ko, bari sabula o waati donsow de ye ɲɔgɔn sɔrɔ, donso dɔ de ka kolaban na fana. O si fana bɛ kɛ donso minnu na, o donso ninnu fana b'u dan ma. A donso minnu bɔra dankun, Segukaw ka Umaru Sama Segu, daga 7 tigi, an tun taa baro la yan sisan wa, n'o juin kalo tile 7, an na ɲɔgɔn sɔrɔ Segukaw fɛ. Ee, kabako! Donsomuso ka sogo ja ɲin cilen kaba. Donsomuso ya sogo ja ɲin cilen. Nin bɛ ci ni ɲɛji de, sabula ni musow miirila u ye sogo minnu naja donsokɛ in bolo, sogo kɔ saba saba na naani naani, k'a ka ja sogo kɔ tan tan. N'olu miiri u ye sogo dɔw tobi dɔ di la, ɲɛji tɛ jɔ. Labanko in de gɛlɛn ma. Kɔkɛncinin, n'a ye donsomusow fo, an b'u fo n'u ka maɲi, an b'u fo n'u ka mɔgɔ sɔrɔ, an b'u fo n'u ka timinandiya. N'olu de sɔrɔ, donsokɛ de bɛ kɛ donsokɛ duman. Donsokɛ, n'i muso ma sɔn, i tɛ se ka kɛ donsokɛ duman, bari sabula donsoya tɛ janfa. Janfa bɛ kungo kɔnɔ, a bɛ se wa. Donsokɛ yɛrɛ ka sokɔnɔ janfa bɛɛ lajɛlen tɛ donsokɛ yɛrɛ nɔ ye koyi, furumuso yɛrɛ fana sen bɛ se ka y'a la. O de kama, n'e kɛra donso tɔgɔ bɔlen ka kɛ donso dumanba ye, walahi, i furumuso in sen b'a la. Kalajan Tijani Jakite, Marinakaw ka doni, Marinakaw ka su cɛ, Marinakaw ka kalajan tigi, funankɛni fitini bi dɔnni in kɔnɔ, min bɛ kalajan datugu ni kalajan gindo b'a la, kabako. Ne ye Bamakɔkaw fɛ, ne kanu kɛ nin furu, ne ko k'ale ni janjo in kɛra Buguni masabila. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn labanko ɲuman. Segukaw ka Umaru Sama, n bɛ sira la ni Ala sɔnna. Mɔgɔ jigi mɔni min ye dɛ, la. Ka Segu ka bɛɛ fo, n ye a fɔ Segu donsow. I mana kɛ cɛ masa ye, k'i miiri laban na dɛ. Ko donso jɛmukɛ Bakari Sangare, namara faama, ko n bɛ fɛ ka taa nɛn da. Garankɛ, kow bɛ bolo jumɛn mana sumu. Kelen sangare. Miiri laban na ka. Kɛmɛ dunu a y'an miiri laban na ma jagi tɛ. Kɔkɛncinin Ayidara, nin fɔlisen in de bɛ olu waati. Ka miiri laban na. Kɔkɛncinin Ayidara. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o ye aw bɛɛ ta ye. Kanuba ni ladiyabaw, donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ fo. Ni tun ye Kalaka Saka Balo ye yɔrɔ kunun ko, an y'o de fɔ, n ko fɔli tɔ tora min ye, n ko bi ni Ala sɔnna ma, an bɛ o lase aw ma. Ni o tun ye Kalaka Saka Balo, a taara kunsi belebeleba min kɛ ka k'a fɔ masabilakaw fɛ yen. Nin tun ye ka k'a fɔ musow ka ɲɛnɛci fɔli ye. An bɛ jɛ ka sira di an ka funankɛnin fitinin dɔ fana ma bi donsokɔni fɔ in nasira fɛ, ka k'a fɔ n'a ye donsokɔni min sin fɛ ka tila ka salobo sin fɛ, ka bɔ Wasolon Banbala, ka k'a fɔ Banbala Maliki min ni a tun bɛ ale denkɛ Dirisa de. de ko don. An ye a ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔ bi, a ye duman min kɛrɛnkɛrɛn Nkabilen Sinɛnta ji la donso ni gere ka donso yɔrɔ k'a fɔ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana. A ye min fɔ a ye an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. N nana ka taa i ni ko i dansɔgɔ Jakarija Jawara. Kɔrɔwari dangu mana na jaɲɔ samankɛ nka bara jaɲɔ samankɛ kuma mana jaɲɔ samankɛ lɔbaliya dubili ne cɛ bara jaɲɔ samankɛ wasɔrɔ jaɲɔ caman kɛra bɛlɛduta maja ne cɛ na jaɲɔ caman kɛ Nkabilen Sinɛnta ni ale jaɲɔ caman jɛnɛba denkɛ ne cɛ bara jaɲɔ caman kɛ woroka woroka diɲɛ kɛlɛ jaɲɔ caman de Amadu Kuyatɛ dibi bara jaɲɔ caman kɛ falajɛ kala n ka na jaɲɔ caman kɛ k'a fɔ mamiri ye mamiri na jaɲɔ caman kɛ kɔlɛ miiri lalɛ miiri na jaɲɔ caman kɛ Alumakɔnɔla le wo na jaɲɔ caman kɛ ndoro na jaɲɔ caman kɛ sukɛlɛ man ɲi ne cɛ bara jaɲɔ caman kɛ kuma bara jaɲɔ caman kɛ ne cɛ n'a dɔnba caman kɛ wasolon cɛ bɛ nɔ ne cɛ n'a dɔnba caman kɛ o jinɛtigi mamiri e n'a dɔnba caman kɛ kita taga maja an cɛ n'a jaɲɔ caman kɛ Nkabilen Sinɛnta ma donso bara jaɲɔ caman kɛ kuma mana jaɲɔ caman kɛ mamiri kɛ n'a jaɲɔ caman n ka bara jaɲɔ caman kɛ o jɛnɛba denkɛ n ka n'a jaɲɔ caman kɛ a siri denkɛ n ka n'a jaɲɔ caman kɛ a sabari mɔden ne n'a jaɲɔ caman kɛ wale tɛ wale la wo kɛlɛ jaɲɔ caman dɛ bɛlɛdugu taga maja wo kɛlɛ jaɲɔ caman dɛ an wale jɛrɛla dɔn n kɛ n'a jaɲɔ caman kɛ sɛgɛsɛgɛ donso mana jaɲɔ caman kɛ o ko man di bɛɛ la ne cɛ n'a jaɲɔ caman kɛ kuma mana jaɲɔ caman ne n'a jaɲɔ caman kɛ lɔbaliya dibili mamiri n'a jaɲɔ caman kɛ Makɛntini Ayidara bi tile kɛ in na an b'an cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo Isa Suntura n ka bara jaɲɔ Kumatukaw fɛ yen nin waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ ne n'a arajo baarakɛla Kɔkɛntini Ayidara animateur duman fana O don kɛra- bamanankan in bɛnnen b'a da kojugu an karamɔgɔ kɛ k'an bolo fila su ale man ko a ye bara jaɲɔ caman kɛ k'a ka dugawu caman kɛ ko ne ko k'a ni ko denkɛ n kɛ n'a jaɲɔ caman kɛ an bɛ jigiya bulon ne ma ɲi wara n'a jaɲɔ caman waraba jate nin ye papu ye o de ka se meme kɔni ko ne ko k'a ni ko caman kɛ soriba famala le o n'a jaɲɔ caman kɛ cɛngɛrɛlakaw fɛ yen bi kɔrɔwari dangu ne bara jaɲɔ ko n'a caman sera yen k'a ka jafrɛn kito fɔ n ka bilen sɛnɛ ta ne bara jaɲɔ caman jafrɛntigi wura 12 12 o kɛ ni fitinin ye lɔnni yɛrɛ fana jaɲɔ caman kɛ a nuwan karamɔgɔ kɛ kɛ n'a jaɲɔ tiɲɛ ye min ka lɔnni fana na mama y'i kɔrɔkɛ kɛ n'a jaɲɔ ni y'an selen ye donsokɛ dɔ ma donsokɛ tiɲɛtigi dɔ toro bara jaɲɔ caman kɛ faga donso ani min yɛrɛ fana ye donsoya kalan k'a ɲɛ jaɲɔ caman kɛ caman bagayɔgɔ ka kalanden kɔlɔma kɔnɔ o n'a jaɲɔ caman kɛ min ye janjojugu caman kɛ n'a diyara a la caman kɛ ee kabako ɲale jaɲɔ nin ye Fatumata ye ka bɔ Kucalakaw fɛ ɲale jaɲɔ caman kɛ Kɔkɛntini Ayidara nin ye Fatumata ye ka bɔ Kucalakaw fɛ ne n'a jaɲɔ caman ko ne kɛ ko k'a ni ko jijan taga maja kɛ n'a jaɲɔ caman kɛ nka an bɛ Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo ye bi a tɔgɔ la n ka n'a jaɲɔ caman kɛ o bɛrɛ ko caman denkɛ n ka n'a jaɲɔ caman kɛ musa janjo caman kɛ janjo ba caman denkɛ n kɛ n'a jaɲɔ caman kɛ Jibrili Sinaba bɛ fo ye papu kɔrɔkɛ kɛ n'a jaɲɔ Kucala filaninw bɛ fo ye ko kilɛri furu kɛ n kɛ n'a Maraka faama fana bɛ fo Kucala ye bi aa nin ye n tana ye n ka bilen sinɛ ta ni nin ka kan maliwuli ni fagabaga Rɔsɛ kama wala n'a dusu ju la juru ma tɛ dɛ nin ye Bugunikaw ka kalanden ko fɔ kan ye ka bɔ Banankɔni Sagbana ma Sama Bagayogo o ka kalanden mo simon salaba n ka bilen sinɛ ta kɔnɔ a salaba simon salaba kuma nale Ziko kɔrɔkɛ de ne y'a dan ko mɛn nin Claire furukɛ kɔnɔ ne ka donso sogo caman tigi kɔnɔ janto duman tigi ko ne ko kan ni ko ɲaba radio ye a arc-en-ciel simon le fɛnɛ fɛn kɔrɔ jɔ kɛlɛ sa jona juma kɛ aa tun fɔ ka kelen ye don kelen pe a barika n ka bilen sinɛ ta ye kilo sen kelen kun ko bondala ko ne miirila donso sogo min na n ko donso sogo min nege bɛ na Ka- komo julagbe ni komo dabarajɛ Malen- wula kɛra sokɛ kerekentan n'a jurɔ kɛrɛwule i n'a fɔ fini kan kan la ne ko n ka bilen sinɛ ta ma n ko nege bɛ na vraiment n ko n'a ye kalo kelen sɔrɔ n ko n t'a ka sogo dɔ kana balo mari kɔkɛntini Olu ka suri Ayidara kuru- n tilara k'a fɔ a ye n ko n'a ye tile 15 sɔrɔ n ko n t'a ka sogo kɔ n'a tɛmɛna tile 7 kan n k'a kɛ fɔ ɲɔgɔn i ni wula a barika ye ka Dagwɛ tura to kunkan i ni tɔgɔma ka sogo bila ka na di Bakari Sangare namara faama ma Bugunikaw k'ale de ye donso ma jasira min ko Sama Bagayogo n'ale kalan ko Waraba Caco n'ale kalan kɔnɔ kɔnɔ b'i kasi la sɔrɔfɛ kɔnɔ b'i kasi la Nkabugu la ye bi tile ka in na an ka bila ne ka jugu ne an b'a fo ni ka Waraba Caco denkɛ mama yi fo la fɔlen ya fo kalaman tan Waraba Caco denkɛ vie tɛ so tuguni dugukolo nɔ minɛ i n'a fɔ ko ma kɛ an kɛ karamɔgɔ de ko saya ma ɲi Sama Bagayogo yɛrɛ fana tun to k'e kɔlɔn donso fana de o de ka seli donso ba ni Waraba Caco o tɛ e karamɔgɔkɛ de kalo tɛmɛnen Mamadu Kunbiri ka sigili senfɛ donso tɛ k'e ne ba mɔgɔ Bamakɔkaw fɛ yen o Nkabilen Sinɛnta e a sigira ka miiri namara faama na a ko ne ka animateur ko hali n'i mana Bamakɔkaw fɛ yan nin fête in na nin donsoba sigi na Kunbiri sigili in na e ka donso sogo b'i sɔrɔ Buguni barika ye minnu kɛ kaba donso man ca Sar FM Alasani Mulayi Ayidara nin yɔrɔ fɔli fa ye kafi n b'a fo k'a ni ko ŋɔni fɔlɔ ka fɔ Dirisa ɲɛna nin ye n tana ye nin ni jurusen wɛrɛ man kan ninnu de f'i ye mugu cilen Nkabilen na mugu cira Nkabilen min na n'a bɔra a la Nkabilen Sinɛnta min n'a ni waraninkalaw ye tile dama kɛ ɲɔgɔn na a mutigɛ tɛ kun ni n'a ye tɔgɔ waraninkala cɛ ni warankala muso to kunkan na kɔkɛ Ko ŋuna n'o wele. o don a gbanna a bolo kosɛbɛ kungo ka kɔnɔ taa k'i la yɔmalikɛ ma kɛɲɛba wularɔ ye kɔnɛ kanba dangan n'a donso ye tɛ k'e kɔlɔn mɔgɔ fana de ɲamakɔrɔ sɔrɔ ba fama la dɛ Nkabilen Sinɛnta n'a Mali kɛlɛ dɔ mori kɛ kɔni sumana fama o don ani Waraba Caco denkɛ mama ye tun don yarɔ ale ye mama ye kalan o wolonin kun kɔnɔ ne na ɲuman fi wa dunuya wasolo o don Mali kɛlɛ in gbanna mama yi ko ko e ko karamɔgɔ k'an tɛ Mali in to yen an k'an yɛrɛ ɲini an ka taa a ko mama yi ko n'i seginna nin kuma in kan ko n b'i kɛ kuncisu ni dafarasu ye sisan ou bien ko n b'i danga ko ne ma n karamɔgɔkɛ janfa ko kana siran wele donso fana wele kan e bama dɔrɔn o don Mali ye kulun ci ko saba kɛ n'u ye n bɛ juru ni ɲɛ kelen pe kulun ci o ci ale ɲinɛna ko Nkabilen Sinɛnta ye bozo ye kabako o don a ye Mali wuli n'o to kunkan nɔ kɔni yee ne taara dununkan nɔ kundɛ Kangaba o kɛra Kangaba kumatigi mamiri i tora ma dununkan mɛn baro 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 diyara o don a ye sigidan kelen kɛ a ne ka kunfɔɲɔgɔn wele Nkabilen mama ye dagwɛtura fila fana kɛ Waraba Caco denkɛ vie fana ye sigidan fila fana kɛ ka bɛn ni Waraba Caco kun sariya kana ne fana wele kan donso man ca Kɔkɛncini Ayidara mugu ci baa de cayara donso kɛ tɛ bɛɛ ye Kɔkɛncini Ayidara donsoya kuma fɔ baa de cayara n'o tɛ donso kɛ tɛ tɛ bɛɛ ye jaɲɛ la nin bɛ hakili jigin Cɛkɔrɔ Jakite la a denkɛ Musa wele fili bɔbɔ ka kalanden kɔnɔ nin bɛ hakili jigin Sangare ji Yusu Sangare la ee kabako donsoya ka di ninnu fɔ jɔn kelen ye maakɔrɔ wari janɲɔ fana ma diya sikaso bugu la janɲɔ ma diya an samanaka y'a buru la wele n tɛna dɔn cɛ man ca o ye ko fɔlɔ ɲɛna kelen kelen Kɔkɛncini Ayidara n tɛna jurusen bɛɛ kisi de dɔ dɔ k'i ne bɔ mɔgɔ dɔ de la o la a bɛ den kɛmɛ ni nimaw de ɲini a bɛ den kɛmɛ ni sɛbɛkɛlaw de o de ɲini ye bannen minnu ye donsoya kanu kɔni ka donsoya dɔn ni ka tila k'a kɔrɔ dɔn k'i kɔni kuma sini fiyewu e m'a ye saya man gɛlɛn fo jigiyabulon ye donsoya dɔn ni k'a kɔrɔ dɔn olu ko olu n'u bolo nafolo bɛɛ lajɛlen ta de ye donsow ta ye e m'a ye san o san Bamakɔkaw fɛ yen palais de la culture Amadu Hampâté Bâ la olu bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka da ko fɔntanya ka ko tile saba bɔɲɔgɔn ko k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ donsongɔni festival ne wolokɛbaliya tɛ fɛn wɛrɛ ti k'a kɔnɔ ni donsoya tɛ ani manden kɔrɔma donso kuma ko nka kun tɛ jaɲɛ la dɛ a sini sini ta denkɛ jɛnɛba denkɛ Fatumata de den ko nin tɔgɔ ma mɛmɛ n'i kɛra donso ye ka kɛ donsokɛ sarama ye n'i ma donsoya yɔrɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye ne t'i ka donsoya kuma fɔ a kuma yɛrɛ fɔ man di n bolo e ma Nkabilen Sinɛnta jamu ye n da bi nka fila y'a mamiri wele e ma Cɛkɔrɔ Jakite jamu ye n da bi kɔnɔ mamiri wele jɛnɛtigi mamiri wele e ma Mamadi Karafi jamu fana ye n da bi mamiri wele kan o ye donsoya yɔrɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye kɔni Salifu Togola ka kalanden satiri sanya yɔrɔ jamu Dibi Mongolonba ne ko o ye Nkabilen Sinɛnta kun fɔ ɲɔgɔn ye a tuli dibi A bɛ États-Unis. i kisi la ni Jɔrisi Mamadi Karafi Philadelphie Mamadi Karafi kɔni ne ko jara kanu ni Salifu Togola y'a kalan siga t'a ka kalan ni tɛmɛni biri ka kanu na so ale ye fɔlɔfɔlɔ farafinna yan ka donsongɔnifɔw sigi kurun kɛ samasen ale de y'o daminɛ farafinna yan kɔnɔ festival donsongɔni tɛmɛnen kɔnɔ ka tila ka na Bakari Sangare namara faama ka na ne sama dɔji kati la kɔnɔ ko ka ne animateur tɔw bɔ ɲɔgɔn ma ko donso kan ne bɛna donso kɛ ne de sa wa ko ne ko k'a barika e bɛ ne ka sogo la yɔrɔ caman ci jan jan jale dɛ kɔkɛ n tɛna Ayidara k'a ma ban dɛ an kelen ma ko kura Salifu Togola tɔnɔ ɲini ale la ko Salifu Togola tɔnɔ ti ban ko i ka seli jɔ foronto fana wele kan mama i donso ee kabako ee a mama i kɛla fa di dunuya i t'a dɔn kɛ donso ye ko f'i ɲɛna samana kɛ mɔgɔ tɔ la k'e kɔlɔn donso ninnu fana di n ka ne badugu donso siŋɛ bana kun tɛ diya n ye la dɛ Bamanan minnu denkɛ Kɔkɛncinin Ayidara ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun nata yarɔ an y'a deli Salifu Togola tɔnɔ na o kɛra mobili ye Dodge 4x4 kɔni an bɛna deli Bamanan tɔnɔ la ni Ala sɔnna a ma an bɛ Sedu Konare fo jigiya bulon nakun kɔni an b'a fɔ k'a ni ka Lamini Sidibe fo ka Ba Jalo ni Sɛki Jalo ka jigiya bulon Adama Tarawele fo Dugakɔrɔnin kɔni cɛ ka fara mɔgɔ kun k'i ye fɛntigi di n bɛ ne la julakɛ fana wele ka sini ka Burama wele nka duba ye julakɛ fana wele la ka ne la faama fana wele kabilen nka kolonɛli nɛgɛtigi wele la ten mari kama an jamu Amadu Sidibe i dansɔgɔ a bɛ ka mobili ko la ten bonya jalen ɲɛ yɔrɔ caman ne ko ɲɛle badoli nka ɲɛli badoli sɔrɔfɛ kɔnɔ b'i kisi la jɛmukan ye dan ala tumuni musa ɲɛli tumundi bɛrɛ ko jumɛn ni doma Umaru Kuyate jeli sama jeli kura sama tɛ nka bilenna bado kan nka fana terikɛ mamire bado kumatigi mamire bado foli ni tantu ni waleɲuman dɔn o bɛ di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dusukun kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin tun ye Banbala Dirisa Sidibe Malikiden kɔnɔ nin tun ye a ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka donso ni somaw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka donso minnu ye kolagɛlɛn kɛ donsoya kɔnɔ ni ka olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na barisabula juruse in bɛ olu de wele ni an ko ale ma ko ntana ntana juruse min a bɛ fɔ k'a dɔn k'a fɔ donso minnu ye kolagɛlɛn kɛ donsoya la k'a dɔn k'a fɔ ka olu baro halisa k'u la dusu u ye kolagɛlɛn minnu kɛ kungo kɔnɔ ka u hakili lajigin k'a dɔn k'a fɔ olu dɔndɔninw na Kɔkɛncinin Ayidara an bɛ diɲɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ a ye min fɔ Salifu Togola ale ɲɛnɛ Salifu Togola sigili senfɛ Ɲancilakaw ka doni Mohamed Kadafi karamɔgɔkɛ Sedu Konare karamɔgɔkɛ Papi ni Leviye mɔkɛ de ko don an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen ko ne ko k'a ni ko ale tun ye Fédération nationale des chasseurs k'a dɔn k'a fɔ o donsoba ye nka saya ye a jimasɔlen Kansara bara dɔn mɔgɔ la ka k'i ta i yɔrɔ saya bantɔ mɔgɔninfin na saya bantɔ mɔgɔ la dɛ la sama fagala yi dɔn ma juru e b'a jigi sobili daga kelen na kɛlɛ ma diya marifatigi ma juru wari ka yi bara ne so namankan ila jama ni mula Sidibe Yoruba dugu don ayi ni ko tiɲɛ dugu don ayi ni ko balima ka yi tora ne la a kan tɔgɔ ma dɔrɔn ko e diɲɛ jɛrɛ bɛ wa baraka ye a bolo Bakari Sidibe kɔbila la wa Kamara Saɲa donso lara a bɛ an ka ye bala la a ma ɲaga tɛ gosi donso lara awa ma ne ye duuru dun kan lɔ awa ma juru kan Abdala ka yi turu lara a fotigi donso bɛ min bi an bɛ taa Tunfakaw fɛ yen an bɛ Tunfa Fakɔli a n'a dɔgɔnin an b'u sɔrɔ ni k'u fo karamɔgɔ Sekubi yen ko a ni ko k'a dansɔgɔ Tunfakaw fɛ yen nin waati in na Kɔkɛncinin Ayidara an bɛ na Basakaw fɛ yen Basakaw ka doni bɛ yen Basakaw ka Siriki Dunbiya suya tigi kɔni yarɔ ale ye dɔgɔkɛ u ka furusiri bolodalen don ni k'a bila sini na Basakaw fɛ yen Basakaw ka Siriki dɔgɔkɛ kɔni Yɔrɔ a ko k'a kɛn bɛ ka wele bila teri sira sinji sira kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Basakaw fɛ yen sini. Kɔkɛ Ncinin Hayidara ni ka taa o furusiri belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tari foyi ma juru kan. Sidibe. Dansɔgɔ. Ne dolo dun kan a sarifu dugu la n ko ji ya ta ne mɔgɔ lo jata n tɔɔrɔ di ni ya ta ne tiri ni bila. Sarifu dugu la n ko Modibo Keyita tele banna a général Musa Bare ma Musa siginɛ a cɛ ka Musa wɛrɛ tɛ bange. Ɲɛjila problème bila kɔte kelenba. Dansɔgɔ. Balimaya problème bila kɔte ya sarifu dugu la diɲɛ kɛlɛ baro de ye ɲatan tɔɔrɔ de. Dansɔgɔ. Mɔgɔ tɛ kɛ kuntigiri nin ma kɛ kantigiri. A sarifu dugu la. I yan da la n ko morisɛbɛ farala kundo kɛ tɛ farala dɛ. A sarifu dugu la. Kunkolo bɛ kundo kɛ tɛ di la. Dansɔgɔ. Jɔnmusolen sabu ne hɔrɔnmusolen sabu. Ba sabu barasa kunna y'a dɔn fa muso wɛrɛ tɛ bange lɔnbili ya dibe yala ka bɔ kɔrɔ. Fatim Jakite i ni ko. Aw sɔgɔlen don a ka arajo mandi la, arajo Arc-en-Ciel ka bɔ Bugunikaw fɛ yan. Cɛ mɔgɔ bɛ min? Ba yɛlɛnda Mamari bɛ min? Sarifu Jalo lale. A bila ni nɛgɛ o la Bansumana sɔgɔrɛ don ɲɛnɛ cɛ mɔgɔ dun yɛlɛlen jikɔrɔni. Tɔrɔmani ɲan tɛ bara don ɲɔgɔn. Dɔwɛrɛ de y'a problème bila ne ka ye ma kɛkɛ balo la Segu. Cɛro maro tele ye bara. Sansulo bara. Marakala mule ye bara don ɲɔgɔn ye sanke marala. Baramaka ya turu la le sapo sen barabara la. Sabeja fo barabeja safa la jutro la tɛ tro la a sarifu t'o la. Iyanga la sarifu t'o la mangole digele fama i labo Bamakɔ kɔrɔ ye a bɛ man kan. Bamakɔ tu tigɛbaga jɔn fɔlɔ de ye Bamakɔ a fɔlɔ ye Bamata Kɔlɛ a ma fɔ Bamakɔ a fɔlɔ ye Bamata Kɔlɛ a sababu donsoya de ka bɔ Nceniw la. Sidibe. Balimakɛ ya problème bila ne ka i ma ne bɛ fɔ ne jigilen donso i la sarifu t'o la faama ɲinɛ ne donso i kɔ taa Bamakɔ kɔnɔ dɛ. Waramina misi mina ko ka wa donso i kɔ sarifu t'o la donso i tɛ welela to. Fatɔ mana muruti ko ko donso i kɔ donso i tɛ welela to. Sajugu bara dɔ jamana kɔnɔ ko ko donso wele donso tɛ welela to. Suruku mana saga minɛ ko ko donso wele donso tɛ welela to. Ɲatɔnɔ jeni donsoya la Bamakɔ kɔnɔ n'o nafigiya tɛ. Kabako. Kɔkɛ Ncinin Hayidara an bɛ Buguni donsow fo. Ko bɛna donsoya tɔbɔtaba minnu bɛ Bugunikaw fɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kɔkɛ Ncinin Hayidara caman bɛ yen minnu tɛ donso ye nka donsow ka d'u ye kosɛbɛ. A dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ mugu ci cogo dɔn nka donsoya in de ka d'u ye A kosɛbɛ. kolansangala min kɛlɛ sarifu t'o la kɛlɛ donso y'i bolo. Donsow t'i ye diɲɛ yɔrɔ si n'u t'i ye o yɔrɔ in na. I ma don ka mɛn nba sarifu t'o la ko ɲugun bale bala la baladen dɛ sonsan bale fali la bɔ fali den tɛ kelen. Dansɔgɔ. Ni tilegan in na an bɛ taa Bamakɔkaw fɛ yen Lalabi ka kalanbulon kɔnɔ yan. An bɛ Mohamed Lalabi a n'a dɔgɔw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, o foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di Abu Lalabi Ramsès II ale ma. Y'a dɔn dankɔrɔba in a b'an fɛ faso Maliba in ale kɔnɔ yan sisan. K'a kana se télé ma sari fɔ la. Mugu c'est l'oiseau fétiche. Mansa Musa Faransikaw fɛ yen, ko ne ko k'a ni ko Kɔkɛ Ncinin Ayidara, waati tɔ man ca. Karamɔgɔ Kɔnɛ, k'o bɛ bolo jumɛn? A kɛra fama ye dɛ. A hakili jigin dankɔrɔba dɔ la Faransikaw fɛ yen. Maa wuli k'i sɛ sama k'i mɛnɛ ma dama k'i kun ma dama. Fuseni Sangare kanuba ba. Ne bɛ cɛ min kɔni. An bɛ hakili jigin Yakuba Berete la Faransikaw fɛ yen, Prince de ko don. Fatimu Sidibe bɛ yen, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Ninnu fana bɛɛ lajɛlen kɛra an fɛ. Mansa Musa, a bɛ bolo jumɛn ma? A kɛra fama ye dɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Waati banna ka ban, tɔ man ca tuguni. An bɛ jɛ ka sira di Baya den Madu Sangare Peni Peni, a ka duman laban min bɛ yen ni a y'a kɛrɛnkɛrɛn Kɔkɛ Ncinin Ayidara ni k'a di an ka Nankolon ka dagatigiw olu ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nankolon ka daga bɛ minnu bolo, den kelen dɛmɛnaw kɔni, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tilegan in na, k'u ni ko k'u dan k'u danfari ma. Ne Madu Sangare, a ka studio kurakuranin dɔ, a ye nin da k'a dɔn k'a fɔ Nankolon ka dagatigiw de la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bugudalenkaw ka Fuseni Badugu Mameri, ale ka kalanden kɔni, an bɛ siraba tigɛ, an b'a yɛrɛ sɔrɔ ni k'a fɔ bi ni k'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Baya den Madu Sangare, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, ko ne ko k'Ala ka lafiyaw di wala ka segin a yɛrɛ kun ma. Fɛn dɔ dagakoro o ma ɲɛdɔn. Kɔkɛ Ncinin Ayidara, tiɲɛ ye kuma in na dɛ, fɛn dɔ ye dagako in na o ma ɲɛdɔn dɛ. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen bi tilegan in, an bɛ Numakan Dunbuya Koromakɛ, Mamadi Dunbuya dɔgɔkɛ. Muso Mori ko an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi tilegan in na Dangakɔrɔkaw fɛ yen, ko ne ko k'a ni ko Nankolon ka dagaba tigi, n'an y'ale sɔrɔ k'a fɔ bi tilegan in, an bɛ Kabaya Vieux dɔgɔkɛ Kabaya Buwa, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Kabayakaw fɛ yen, ni ka kanda sɔrɔ k'a fɔ Kurumalenkaw fɛ yen. Nankolon ka bi cɛ o cɛ fɛ, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ min dɔn, an tɛ min dɔn, Bugunikaw fɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'u fo. Cɛ ka baara tun ye damu ye, Aba Jakite, musow ka Aba, radio Arc-en-Ciel directeur, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Sanankurunin Yaya, Kɔkɛ Ncinin Ayidara, réseau Mamelɔn ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la, Bamakɔkaw fɛ yen, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba, karamɔgɔ Bɛkɛ i Kɔnɛ, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Minan tun talen bɛ ka sigi association jigiya bulon maaw bolo, karamɔgɔ Sɛkumaru Tɛnbili a n'a ka cɛdenw. Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe kuma galama, o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Faama. Ne b'a fɔ maaw ni k'aw dansɔgɔ, kuma la gasi tɛ ban. Ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ yafa ɲini kɛ o tigi fɛ, o tigi k'an to kalandenya ye. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kan, radio Arc-en-Ciel ale kɔnɔ, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔlaso nɔrɔma in ale kɔnɔ yan. Aw ni k'aw dansɔgɔ ani taa ni bɛnnen. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ. tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don, ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Bankan ye wara dankun, an ye wara dankun.